kɔrɔ ye k'a fɔ ko ni aw ma bɛn diɲɛ ko o ko la aw k'a lajɛ jama fanba olu mana jɛ ni min ye hali ni o tɛ tiɲɛ ye ko ka taa o bolo kan o de nana ni kalata ani fɛn wɛrɛw ye bi an bɛna kuma bakuruba minnu kan olu filɛ nin ye kunbɛba dɔ o bolodara Fransikaw fɛ yen nɔ n'u y'a tɔgɔ da ko nouveau sommet Afrique France o la a kuma cayara dɔgɔkun in kɔnɔ ka sababu kɛ ko caman kɛra a kɔnɔ an bɛna nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen nɔ an daɲinen don Faransi ani anw ka jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ Faransi jamana ɲɛmaaw ani an ka jamana ɲɛmaaw n'o y'a sɔrɔ dɔgɔkun in kɔnɔ an ka minisiri min n'o bɛ an ni jamana wɛrɛ cɛ koɲa ɲɛnabɔ kɛ o ye bataki ci min ye Fransikaw ka lasigiden min bɛ anw fɛ yan nɔ ka wele bila a ma ka kangari da a ye o wagati kelen premier ministre fana tilala k'a fɔ tuguni ko anw ni Faransi bɛ i b'a fɔ ko guwa dɔ guwa min kɔnɔ kuma dɔw la maaw dusukun bɛ tɔɔrɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ko nka k'o t'a yɛrɛ k'a fɔ ko an tɛ to guwaya la an bɛna an nɛn don ni ɲɔgɔn cɛ an daɲinen don kɔ tuguni min ye kulu marifatigi kɔrɔw olu ni minisiri min n'o ɲɛsinnen bɛ bɛn ani kelenya o koɲa ma o kɛlen ka kuma dɔ fɔ o fana ni daɲinen don olu yɛrɛ ko k'olu tɛna sigi kuma bulon kɔnɔ bilen ko ni o minisiri o bɛ o ko kunna wala an bɛna nɛn don ninnu babuba saba ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ wajibi de don an ma ka tasibila kɛ dɔgɔkun in kɔnɔ fana ni an ka surasi maa caman olu bɔnɛna u ni na baɲangara yan fan fɛ an b'a fɔ ko ala ka lahara sɔn sumaw ye u y'an kɔn kiti min na ala k'o nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛ min ma ala k'o nɔgɔya olu kuma ninnu an tɛ mankan kɛ olu la bilen ka sababu kɛ bi in na armée mago bɛ min na o ye bɛn ni kelenya bɛɛ ka k'a kɔ an bɛɛ bɛ armée kɔ walasa ka baro kɛ bi an ka maa welelenw Mahamadou Kane min n'a kun fɔmana an ma k'a sababu kɛ daluyaw ye Mahamadou Kane ye kɛnɛ lasɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ Mahamadou Kane i ɲininkali kɛra ka caya Mahamadou i ni ɲankuma. Sami fo tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo an bɛ kanubagaw fo sa franchement bonya in fa quoi vraiment weleli o message tout le temps alhamdulillah k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ ala ka jamana basigi. Amin. Sori Ibrahim Diallo. Kaba an b'i fo a diyara n ye an tɔɲɔgɔn minnu sɔnna ka se kɛnɛ kɔnɔ k'u fo minnu bɛ lamɛnni na ka filɛli kɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo a diyara u ye baarakɛyɔrɔ ɲɛmaaya somɔgɔw an ka foli b'u ye ka dɔw don kɛ jamana marabagaw ye kaba ala ka jamana ta fanga d'u ma an ka lakana tigilamɔgɔ minnu tora ala ka yenw saya u ma ni ɲɛ ala k'aw somɔgɔw mɛn ka sarakati b'u ye ala ka jamana in basigi. Merci. Basaro Aïdara ka bɔ Amapula Basaro i ni ɲankuma. Isa an bɛ sɔgɔmafoli bila la k'i fo ka an barokɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ kan an bɛ foli lase an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw ma parce que n'olu tɛ anw tɛ sigi yan comme Mamadu y'a fɔ cogo min an n'u caman bɛ bɛn kuma caman du kɔnɔnaw la u b'an wele kuma caman u bɛ message ci an b'u fo an ka lamɛnniw la Bintu ni a baaraɲɔgɔn tɔw ni olu tɛ minnu bɛ k'an filɛ minnu bɛ k'an lajɛ olu fana tɛ an lasɔrɔ donc an bɛ o fana fo ka cɛsiri la fo ka foli lase renouveau yɛrɛ ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen na Isa aw ka kuma kɔ an fana bɛ miiri bila ka tasi bila ka se an ka finitigiw ma a bɛɛ lajɛlen minnu tora la an bɛ hali bi dugawu k'u ye bada dali ala k'a nɔgɔya minnu bɛ yen k'u deli hali bi cɛsiri la ka d'a kan faso baara ni tora la o fana ye limaniya dɔ ye hali bi ala ka jidi hali bi ala ka sandi u ma juguw kɔrɔ. Ayiwa Salifu fana kun famada yama ka so ga daruya dɔ ye Salifu fana ye kɛnɛ la sɔrɔ bi Salifu i ni ɲankuma. Nba Isa i ni ɲankuma an bɛ foli lase an filɛbaga n'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ani maa min fo kosɛbɛ kosɛbɛ. I bolo donna baara kura minnu na ala k'u ni sababa bɛɛ woloba ye an bɛɛ lajɛlen ma ni de y'an ka laɲini ye o la an y'a fɔ k'a fɔ ko an ka bakuruba fɔlɔ o bɛ tali kɛ kosɛbɛ kunbɛn min ni o kɛra Faransi kɛrɛnkɛrɛnnenya la jumadonya in na a kuma cayara nka yan'an ka taa ɲɛ groupe renouveau tun ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Maliki Jalo a kɛnɛ kan ale ye minnu sɔrɔ an k'olu lamɛn an ka sɔrɔ. Farafinna ni Faransi ka ɲɔgɔn lajɛ kɔni min kun bolodalen don Montpellierkaw fɛ yen nɔ o kɔni kɛla bi dumadonya in na Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ani Farafinna funankɛni mɔgɔ 11 de masalala gɛlɛya minnu bɛ Farafinna ani Faransi ka jɛɲɔgɔnyaw la lakanako bɛɛjɛ fanga fo ka taa se sɔrɔ ani ɲinini ma kumakɛla ninnu bɛɛ lajɛlen kan funankɛni ninnu caman kɔni ye u ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni Faransi ka kɛwale dɔw ye Farafinna ni o yɛrɛ kɛlen don ka lakanabaliya ɲɔgɔn ɲɛ farafin jamana dɔw la Adam Diko ni ale tun bɛ Mali funankɛnu jɔyɔrɔ fani kɛnɛ kan ale y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya ɲɔgɔn ɲɛlen Sahel kungo kɔnɔna na k'o ye Faransi de nɔ ye ka kɛɲɛ ni a ka walekɛlaw ye Libikaw fɛ yen nɔ. Emmanuel Macron kɔni ye jabili kɛ ka fɔ ko ni ye Faransi kɔni ye Sahel kungo kɔnɔna na k'a kɛla ni Sahel kungo jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini de ye.
wa a y'a yira k'a fɔ ko surasi kɛlɛ kɔni k'a ma da la ni o na kɛ gwɛlɛya nunu ban sababu ye. Nin kumaɲɔgɔnya kɔni Faransi jamana ɲɛmɔgɔw ani farafina funankɛninw ni ɲɔgɔn cɛ o laɲiniba de ye ka se ka ninkura fiɲɛ farafina ani Faransi ka baaraɲɔgɔnyaw la. Emmanuel Macron, Faransi président, a kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kumaɲɔgɔnya kɔni bɛ kɛ sababu ye Faransi ka se ka a ta n'a bila dɔn wa ka se ka farafina lamɛn walisa baaraɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kabini lawale o ka se ka sinsin danaya kɔnɔna na. Nin kɔni senfɛ funankɛni ninnu ye laɲini caman kɛ Faransi fɛ ni o dɔ ye Faransi kana dɛmɛ don jamana ɲɛmɔgɔw ma minnu ka manda banna n'u tɛ kɛ ka bɔ yen nɔ. Emmanuel Macron kɔni ye jaabi kɛ k'a fɔ a ye laɲini ninnu mɛn wa a n'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walisa funankɛni ninnu ye laɲini minnu kɛ olu caman ka sabati farafina ani Faransi ka cakɛɲɔgɔnya yiriwali kama. Faranfina denmisɛnnin maa 11 k'olu kɛ ka Faranfina jamanakuntigi maa 54 olu nɔla bila tile kelen kuma kɔnɔna la Mamadou Kane ni kunbɛn yɛlɛma cogo ni cogoya la tantɔ a bɛna mun di continent ma hali dɔ y'a sɔrɔ ɲininkaliw bɛ a tun bɛ ka cogoya min na o tun bɛ nafa min lase o ɲininkaliw tun bɛ mais nin format kura in e yɛrɛ bolo nin bɛna nafala don wa. Isa ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ sɔnni kɛ ɲininkali jaabi n bɛ hakililajigi dɔ kɛ o ye sommet France-Afrique, a yɛlɛmana ka kɛ sommet Afrique-France 2010 parce que kuma cayara France-Afrique kan yɔrɔ gɛlɛya minnu kɛra o kɔnɔna la tani ka segin kɔnɔna la donc k'a fɔ dɔrɔn i ko ko nouveau format i ko ko Faranfina retombé ne tɛ Faranfina ye o ne ɲɛ bɛ Macron de la ne ɲɛ bɛ France yɛrɛ la. Macron est dans une opération de communication, Macron est dans une opération de charme parce que Macron b'a dɔn Faransi président kala fili tɔ tora kalo 6 ye Macron b'a dɔn le Sahel ou le Mali risqueront d'être son tombeau. Nama koka a ketugo la. Macron ba don fana nouveau format nama ke aleni Denis Sassou Nguesso ani Mahamat Idriss Déby Itno ani Alassane Dramane anulu gata kene kelenga aba do sondage la buna point mbako. Donc n'était Faranfina ye ne be Macron de ye mais muye mi la gosile ka nyeshanga jamana nyamoko ma parce que ne se ka famia sommete un sommet en bon français. Oui, la gérée de Niema Bao Benyon sur Mouna. Mais les sociétés civiles, les démissions, start-up, ONG, associations, Niamroni, présent Koutou au sommet. C'est un dialogue ou c'est un forum. Sommet à Boyno. Donc déjà, ça c'est le point perdu. Sommet. Aya, il y a la mature, tu passes à quelques sommets. Donc, à fort, avec quel présent, à une société civile, la société civile, jeunesse, France, quel est, à un continent Koutou, Issa. Ni ne néocolonialisme o ame kuma mina da ante ni yɛrɛ de ye jɔnya ye ni ne jɔnya ye parce que ame kuma mina ante an ka kuma tɛ k'a fɔ bibi na format falina ma falen kuma ye mun yɛrɛ jɔnya yɛrɛ jamana kunturu kelen o jamana ɲɛma kelen k'i jɔ ka prétention ka k'a la k'a bɛna Faranfina bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a kɛra denmisɛnnin a kɛra fɛn o fɛn c'est insultant Afrique France o Russie Chine Russie Afrique Chine Afrique Turquie Afrique Issa en belle société civile journaliste en a voulu qu'un jour jamana kelen si c'est des partenariats d'égal à égal Mali France mais c'est aussi simple que ça. La France ne peut pas avoir la prétention aujourd'hui quand à Kenya démissionne, Ouganda démissionne, Mali démissionne, Burkina, c'est vrai que comment les gens vont dire que ouais, tiens de fort parce que il est dans une opération de communication. Mais information qu'elle dit Emmanuel Macron est l'un des rares présidents du monde. Nitra ka page sans fait. Dorama medaka déjà président. À la page Facebook, Bebsek a consulté Emmanuel Macron. N'a pas sous fin fait que si c'est en lien avec l'Afrique ou le Sahel, Dorama medaka tida moroka. Donc je crois que depuis sommet de Pau qu'elle a un président convoqué kata. Sous-préfet Moumia, nous ou Franfran Francis. Depuis que Macron a compris que la jeunesse africaine a changé. Aya Famiako, la jeunesse africaine aujourd'hui est dans une nouvelle dynamique. Aya Famia, allez réunir. Donc Macron a compris qu'il fallait réunir la jeunesse. Mais dans le format, moi j'aurais voulu que Macron écarte Kabouin. Macron je ne demande nous entier. Mais Achille Bembe, le philosophe et l'historien camerounais Aoure Blanbaraina, depuis janvier, entre mars et juillet, il a fait, je crois, plus de 65 rencontres. Il y a eu des travaux préparatoires. Mais ne c'est pas retomber, non. Et ça,
communication la page Facebook on doit communication ni pédagogie drone do c'est-à-dire qu'on a fait dit ani kalambara c'est-à-dire Macron a nyininka au drone qui à travers ce sommet ni mo be Macron don ko sebe ba ko kuma ka di aye kuma ka nogo ama c'est un grand communicant ame akila jige doni wati mi gilet jaune ko nyonyene bakundo Francis aya initié ko ka jiga ka sommet organisé c'est-à-dire forum organisé fo dugumanaw la c'est-à-dire quartier la commune na wala so ga se ka kuma Francis geleaw ka o chamana ikumbaye ayere beti yere soro o forum ke yoro la avec kuma ikuro mine avec kuma ta ani mo ni ñogon che ni sommet hakilna bora rojuma bora Burkina a rencontre minkra avec la jeunesse africaine burkina je crois que c'est à la suite de cette rencontre qu'il a décidé qu'à Achille le Camerounais comme on appelle le critique au Wele pour Blana parce que c'était un grand critique français mais sauf que dans le fond c'est-à-dire Athéna fouille des fallait ça on est mini je crois qu'à beau te le confirmer au Djumeni oui patriarche mais na franco Francis Jolé mais Afrique faya joro là avec auto de Sisi kadaka isa ni mo mi débat suis ibaye comment fait ni au fora farafina kola aller de au be justifier aller de essayer ko be expliquer moi j'aurais aimé ne ka famille la minga no sommet comme ka forme normale crolena au coffre président africain non président africain minumbe ka fara leka ils allaient faire face à cette jeunesse africaine parce que comment d'obé aller ka jabité en nimisi wasao quand il dit ni comment jatemne quand on a parlé un peu de la situation comme on appelle pays minumbe nubuka conscient fallait pour se maintenir au pouvoir troisième mandat là Alassane nga Côte d'Ivoire talent ni comment la main il a dit quelque part que et Premier ministre Gonzalez que lui n'avait pas le choix il n'avait pas le choix mais lui il a été d'accord Alassane Gaye Kane parce que Mouara Gunte ou Wati la Kassou Kane. Il va avoir Jamana de Werate. Exactement. Quand les sonama, ça veut dire que même le fait qu'Alassane Gaye 3e mandat là, allait de valider en fait. Gonzalez. Ça dit il faut aller écouter. Comment de do, comment mini à fora de no fuita. Donc moi mec à Sramine, ni Moussrano, ça mec à mi foko patriarche mais ça dit il est allé confirmer ces mêmes propos. Hier, à travers ce sommet. Donc, il est retombé. Non, il est tombé, Djoumani. À un sommet de Fomenunkan, c'est que Woussi, il discute des grands problèmes, c'est-à-dire peut-être de la France et de l'Afrique. C'est-à-dire, au Rebecca. Moi, je suis d'accord avec Maman, Maman, quand il dit que, c'est-à-dire, l'Afrique ne doit pas se retrouver face à un pays. C'est-à-dire, si l'Afrique doit se retrouver, on se retrouve avec l'Union européenne. On peut se retrouver avec les États-Unis, parce que moi, les États-Unis, c'est plusieurs pays regroupés. On peut se retrouver avec l'Asie. Avec l'Asie, c'est-à-dire, au lieu de Bessega Famouya, mais toujours, nous sommes en face d'un seul pays européen, d'un seul pays occidental. On est en Syrie, on est sommet. Tu ne verras jamais l'Union européenne venir parce que quand il va faire un sommet entre le Mali et l'Union européenne. Au lieu de son homo, nous nous faisons des fois repartir mais en forme de sommet. Donc en termes de retombées, comme la question est à ce niveau, il s'est retombé fouita là. Il voulait juste quoi? C'est-à-dire, comme ça a été dit, on est en phase pré-campagne. Donc, il voulait juste justifier, c'est-à-dire qu'il y a une opération Minouna Afrique. Comme il y a un sentiment croissant, c'est-à-dire Minga Bunga Irako, Francis Nyemo ka Barake Chou, O Kanute, Frafina, Demsenou Bilamo, Oulu Boussouna Tougni. Donc, il fallait trouver une manière, c'est-à-dire, pour que Kaseka Nyefo, Français Beka Minke, Anga Frafina Djamé, Français Beka Minke, Anga Frafina Djamé, Kaseka ou justifier. Mais sauf que, en voulant justifier, c'est-à-dire, il bla filouret des mineurs kono. Je crois qu'il y a quelqu'un a dit ça, avec un Minke, avec un Adam Mirade Adam a dit, avec un Minke de Watina. Avec un filouret de Daïle, quand il a parlé un peu de la Libye, et puis de la situation actuelle, il dit, la crise que vous êtes en train de gérer au Mali, sauf qu'avec un Minke, oui, à travers ce sommet-là, mais ça ne va rien changer ça en termes de rapport de force. Il a communiqué, il a fait de la pédagogie pour expliquer, mais sauf que le patriarcat reste. Salifou, au-delà des retombées, est-ce que ni Macron a un sommet format coréen organisé bi apme client chaman soro est-ce que Franfi jamana masake chaman kumeta kanin kumben
avec cogo min bi. Bon, n'a kungo ka ba kɛ a kun bɛ client sɔrɔ parce que déjà an b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ninnu a caman farafinna yan nɔ. U bolibagatɔ bɛ taa s'a ma yan nɔ parce que munna u ye pota kɛ yan nɔ mɔgɔw hakili la o yɛrɛ kɛra convocation o min kɛra convocation ye mɔgɔw kun kan k'u ban ka taa min na donc an ka jamana ɲɛmɔgɔw taar'o la donc o b'a yira an na k'a fɔ hali ni nin fana n'a kun ye jamana ɲɛmɔgɔw de wele donc u kun bɛ boli ka s'a ma yen nɔ mais Isa nin sommet in i n'a fɔ ninnu y'a fɔ cogo min na ni déjà a tɛ man ka wele ko sommet parce que ni ko sommet oui ça c'est le plus haut niveau bon nina an b'a ye k'a fɔ ale kelen de kun ye président ye donc tɔ bɛɛ ye u ye mɔgɔ minnu sogi ka taga n'olu ye donc i b'a ye k'a fɔ o tɛ se ka wele o tɛ sommet ya rôle jouer parce que munna sommet la mɔgɔw b'u sigi ni décision baw de ye bon nina décideurs kun tɛ yen nɔ société civile de kun bɛ yen i b'a ye k'a fɔ fɛn caman kɛra préoccupation caman kun bɛ hali denmisɛnnin ninnu minnu kun bɛ yen olu la mais i b'a ye k'a fɔ solution tɛ se ka apporter o la i n'a fɔ Basaro ye min fɔ sisan nɔ parce que décideurs kun tɛ yen nɔ ale ni maa minnu taara olu tɛ foyi décider olu tɛ décider li kɛ jamana kɔnɔ c'est vrai ni kun bɛ nin kɛ a kun kan ka taa format dɔ la min na i bɛ jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ wele ka fara i yɛrɛ kan peut-être i ni nin denmisɛnnin aw ni nin denmisɛnnin ninnu aw b'aw sigi aw bɛ se k'u ka jaabi d'u ka ɲininkaliw la mais nina a jaabi fɛn o fɛn sera ka sɔrɔ o kɛra ale kelen min bɛ Faransi concerné en plus ale bɛ ka kuma i n'a fɔ ale kelen de ye ninnu tɔ fɛn o fɛn bɛ yen ale bɛ se ka kuma o bɛɛ nɔ la jamana ɲɛmɔgɔ tɔ fɛn o fɛn. mais est-ce que o tɛ tiɲɛ ye. non ale man ka se ka ni Isa n'an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo an y'an yɛrɛ ye normalement ale man ka se ka kuma o nɔ la par exemple n'i y'a ye a b'a essayer ka Libye situation a b'a essayer k'o ɲɛfɔ a b'a essayer ka Tchad situation ɲɛfɔ a b'a essayer ka Mali situation ɲɛfɔ a b'a essayer ka Côte d'Ivoire situation ɲɛfɔ c'est an b'a ye k'a fɔ mais Salifou est-ce que n'a ye décision ta par exemple a ko fond min ni olu bɛ dɛmɛ min di farafinna ma k'o tɔgɔ bɛna falen ka kɛ cogo dɔ est-ce que mɔgɔ bɛna o wuli. non o ye parce que o bɛ Faransi de concerné o donc mɔgɔ tɛ se k'o wuli mais par exemple u nana n'a ye CFA ko yɔrɔ la u y'a fɔ a ye a ko an ka réserve minnu bɛ yen k'a seginna Afrique ko mais processus tɔ ko ale tɛ se k'o décider ko mais ko an ka ɲɛmaaw de bɛ se k'o décider mais o yɔrɔ la a ma se ka réponse concrète di o processus tɔ la pour que an bɛ se ka na écho la i n'a fɔ an kun y'a laɲini cogo min ale tɛ se k'o décider o i ma ye donc o yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ limite b'a la donc o bɛɛ b'a yira k'a fɔ donc a ka nin fɛn in o b'a ye farafinw bɛ ka siran fɛn min ɲɛ farafinw tɛ fɛ fɛn min ka fɔ n'o ye k'a fɔ i n'a fɔ olu y'an fa ye i n'a fɔ olu de b'a an ka n'olu y'a kɛ cogo min a bɛ ten donc nin b'a yira k'a fɔ halisa an b'o minɛn de kɔnɔ an b'a minɛn kɔnɔ seulement u y'a kɛcogo a tun bɛ fɛ k'a kɛcogo de yɛlɛma mais a kɛcogo yɛlɛmali le fait que ale bɛ ka essayer k'an ka ɲɛmaaw ka rôle jouer o fana bɛna kɛ kɔlɔlɔ belebeleba ye an ni ɲɔgɔn cɛ. o kuma seginna kuma kɔnɔ ka caya ko paternalisme n bɛna censurer Basaro bɛ fɛ ka fitinin fɔ n b'a di. complément dɔrɔn CFA ko in niveau la a ko kuma na ko bi an bɛ don min na comme bi ko an ka réserve CFA réserve foyi tɛ Faransi trésor la. or a bɛ wagati damadɔ bɔ Alassane de kun delila k'a fɔ ko anw ka réserve ma deli ka bila Faransi trésor la donc il serait important au yɔrɔ la que Alassane puisse prendre la parole pour nous expliquer o bɛ kɛ cogo di et puis ni trésor ni comment on appelle réserve tɛ a taara min on va nous parler de sécurité k'a tɛ se ka ɲɛfɔ mais or dans l'accord, c'est-à-dire CFA modification la kana comment on appelle éco là mais jumɛn de fɔra ko BCEAO bɛ se k'a décider ka réserve bila yɔrɔ la yɔrɔ min ka d'a ye donc ils peuvent décider k'a to Faransi trésor la. ayiwa Sori Ibrahim Diallo e bolo sommet nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye an ka farafin jamanaw kan. kaba nafa tɛ se ka ye nɔ. Macron, comme il a dit Mamadou Kane et Bassaro, il est en campagne parce qu'il sait déjà qu'il a perdu d'avance. Il est en train de faire du pédantisme. Car Madia Mouroui, car tout simplement en fleur bi. Ale ka wuli ka jɔ hakilina min bɛ a la pour que farafin jamana minnu bɛ n'u bɔra ka olu mara u ka se k'a sɔrɔ olu ale tɛgɛ kɔnɔ a taara théâtre de labɛn dɔrɔn ka taa scène jouer kunun an ye min ye parce que d'abord mɔgɔ minnu tagara n'i y'u tagacogo lajɛ min yɛrɛ kumana Mali tɔgɔ la a ye min fɔ Mali ma ani a tagalen min fɔra a ye fɔlɔ font deux
kaba Macron ya ira ka fɔ ale bɛ compter ni denmisɛnnin sifinnaka ninnu kan don nalew na yɛlɛma ka don farafina mara cogo ana ka laɲini cogo ana ka musakako la u bɛna mun de kɛ il s'agit de préparer ces jeunes là k'u bila baara dɔ la Adam Diko min kumana Mali tɔgɔ la kaba an ye fɛn bɛɛ ye sauf la vérité e ka misaliya dɔ ta dɔrɔn Kemi Seba a ka wuli ka jɔ farafina ka degun a la ni mɔgɔw kan ka wele kɛnɛ kan Kemi Seba tun kan ka ye nin kɛnɛ kan Adam Diko a taara kuma Macron fɛ Fransi de ko an ka avion dɔ bloquelen bɛ Espagne hali bi Fransi ka laɲini kɔnɔ ne kun hakili ko Adam Diko da bɛ se nin yɔrɔ yɛrɛ ma mais des gens qu'il a sélectionnés à travers des jeunes que eux-mêmes ils financent kaba ka mɔgɔw sɔgɔti kɔnɔ olu ka taa jamana kunkanko kuma fɔ c'est pas un sommet comme mes prédécesseurs ont dit nin kɔni tɛ sommet ye ka mɔgɔw wele aw ka taa kuma fɛn dɔ kan jamana dɔ tɔgɔ la parce que il sait qu'il a échoué même devant les chefs d'État africains sommet de Pau au bolé eko kuma nana a fɛn fɛn la ina Macron fɛ k'a ka instaurer farafina kɔnɔ a ka politique bɛɛ échouera donc ka farafin président wele ka kuma ni olu ye aujourd'hui il sait que ça n'ira nulle part eko kuma fɔra Alassane Blaro baara la ka datiw di a simataro la au jour d'aujourd'hui au projet de an b'a tɔ développer Salifou c'est vrai que Soribe ka min fɔ o commentaire ka caya dɔgɔkun in kɔnɔ notamment mɔgɔ minnu taara Faranfina jamana ninnu bɛɛ lajɛlen représenté jeunes minnu taara a kumaw cayara u sélectionnera cogo di u taara jɔn tɔgɔ la u bɛ ka kuma jɔn tɔgɔ la CNJ ni o ye Mali sifinnakaw ka kulu yɛrɛ o ye bataki dɔ bɔ k'a jira k'a fɔ ko ale ma sɔn cogoya si la n'a fɔra ko sifinnakaw de taara normalement ale de kan k'i bolo ɲɛsin mɔgɔ la e b'o faamu cogo di Isa déjà an bɛ min fɔ o yɔrɔ la fɔlɔ an b'a ye k'a fɔ ni minnu taara mɔgɔ minnu welela u yɛrɛ ko ko u ma taa jamana représenté Adam y'o fɔ hali kunu e ka ɲininkali la kunu sɔgɔma n y'a mɛn Adam yɛrɛ y'a fɔ ko ale ma taa Mali représenté ko wa k'u denmisɛnnin 11 min bɛ yen nɔ ko u tɛna kuma k'a fɔ ko nin bɛ kuma nin jamana tɔgɔ la nin bɛ kuma nin jamana tɔgɔ la ko u bɛ kuma farafina bɛɛ de tɔgɔ la parce que u ye farafina denmisɛnninw ye donc au yɔrɔ c'est très important an kana fɔ ko Adam taara an ka jamana représenté donc Adam welela en tant que jeune leader mais ambiguïté b'o yɔrɔ la parce que min ye Adam wele cogo ye ni na u ma tɛmɛ an ka autorités ni fɛn fɛn déjà tubabu ka jateminɛ la olu y'a ye k'a fɔ an ka organisation minnu bɛ yen ko organisation société civile la olu y'a ye k'a fɔ en réalité olu tɛ société olu tɛ jamanadenw représenté parce que a caman bɛ yen nɔ min filɛ ni minnu bɛ marabagaw ka mara kɔnɔ société civile min bɛ yen minnu bɛ yen formellement minnu bɛ yen minnu représenté i bɛ taa sɔrɔ a caman politiselen don i bɛ taa sɔrɔ a caman bɛ yen Zango ni ministre ye société civile min i bɛ taa sɔrɔ a caman bɛ yen jamanadenw yɛrɛ par exemple ni minnu bɛ yen ko le denmisɛnninw ye par exemple e bɛ ka CNJ min fɔ Isa ne denmisɛnnin ye moi je me suis jamais ne ma deli ne tɛ n yɛrɛ ye CNJ kɔnɔ pour moi o tɛ yen quoi i m'a faamuya pour moi ça n'existe pas parce que u tɛ ne représenté u ma deli ka n ka valeur ne bɛ fɛn o fɛn problème fɛn o fɛn bɛ se préoccupation fɛn o fɛn bɛ se ka ne sɔrɔ ne bolo olu mago t'o si la parce que olu mago bɛ fɛn minnu na o y'u yɛrɛ ka intérêt donc tubabuw y'o faamuya a mɛnna o i b'a ye k'a fɔ depuis nin tɛ tubabu ka collaboration na u bɛ fɛnw u b'u ka sélection kɛ u yɛrɛ de ye olu yɛrɛ ka jateminɛ la u bɛ mɔgɔw minnu sélectionner mɔgɔ minnu u bolo minnu bɛ se ka kuma nafama fɔ ni mɔgɔ hakɛw sugu la par exemple sisan ni denmisɛnninw t'a la n'u y'a ye u ye Adam wele u b'a dɔn Adam bɛ activité min na yan nɔ parce que Adam association b'a bolo t'a dɔn ONG a kɛra ONG AGCAD b'a bolo u b'a ye a bɛ fɛn minnu kɛ sur le terrain u b'a ye a b'i impliqué vie publique la cogo min na u b'a ye a b'i impliqué vie politique la cogo min na wa u b'a ye k'a fɔ influence bɛ ɲɔgɔn la u ye Adam wele en tant que Adam de mais u m'a wele k'a fɔ Mali la an nana Mali denmisɛnnin jɛkulu min bɛ yen an ye mɔgɔ kelen ta ka taa n'a ye ou bien a ye lettre officiellement bila ka na ministère la ou bien k'a fɔ ko olu de ka mɔgɔ kelen choisi u yɛrɛ de ye u ka maaw invité de façon individuelle wa u taara de façon individuelle wa u ma taa kuma jamana tɔgɔ la. Basaro e b'a faamu mɔgɔw ka colère désignation kan dɔw yɛrɛ taara fo k'a fɔ ko mun na Adama Ben ko o tɛ taa a kɛnɛ kan e b'a faamu cogo di.
Adam place là. Ça me tourne de fongo anga clip la dusunya kuma chama. C'est-à-dire anga premier de anga jamana kono. Mo mana furuku ou be kuma chama miri. Je crois que Achine Bembeka comme on a ko ni mbara au fait. Mami lamera aka chama baduruye. Ni ma fille. Mo mi lamera. 3500 je crois. 3500. Donc ako ma chama ni lamera. Faut ka se ni ma tani kilenga sugandilima. Moi, je repose la question. Est-ce qu'ils ont postulé pour pouvoir participer à ce sommet? Voici la question. Maintenant, nous, on a postulé là, qui nous apporte la preuve qu'à vous postuler. Oh, mon gars peut postuler derrière. Exactement. En fait, mon gars postule là. Ah, ok. Ok, ne faisons pas information. Les gens, maintenant, ça serait. Tu m'avais dit, mon postuler là. Mon postuler là. Mais à plus de cela, ça. Et comment on appelle ça? Le fait mifo. Bi. Ambora crise mina depuis président Ibeka a fait la fois dans ces bima. Organisme Nimbe, Kobe ensuite civil représenté. Iye Joninga Maye, Min Joro Buana, Jamana, Ka Barani, Akawuli, Ka John Akachesila. Au fait, en Suisse des civils, ils sont toujours assimilés au pouvoir en place. Voici le problème. Prise de parole publique tout là. C'est-à-dire, Al Haglina Boula, ou Tsekadou Haglina Fo. Voici tout le problème. C'est-à-dire, moi, avec les dames. C'est vrai que Adam, organisation est. Kumbedo là, ben, Kumbedo ou Kera démocratie quand. Avec les dames ni Korake do Ankumana. Akumana me, Jamana Bechuga Mina, ya Haglina Tafo. Mi ni uni Haglina Tatiklenye bi. Allez boulot. Ame fanga mina fanga ne chugo man akechugo man nya foi ngui manata jamana encore il va sur quand ça ne va pas nous médiatés que les intellectuels du pays ou be franyogonga ka sebenike jiribo e fambeta malla pourquoi ngo munani awbolo ni jamana mara chugo man munaw tsika franyogonga ma muga ma tanuko ka kuma ibe fama ka ye malla ni ya ye wata ba soro ça dit kuru sera quoi. Comme c'est arrivé plusieurs fois, Adam a pris la parole qu'a Sebenike. Mal no kero reto bega jumenga benende. Au lieu qu'à mifo, on s'intéresse pratiquement à mifo, qu'à ce qu'on juge, qu'on analyse. Non, en même temps de la on voit la personne d'Adam, on voit son mari. Ama haglinato fo par rapport à leur gestion démocratie taka. Or avec comment il faut voir timina. C'est comment il n'a pas au-delà et c'est ce que nous devrons juger. On est trop dans l'émotion en fait. Exactement. On est kacha anga baraula. Mais ni anyobla kabimbe ka fo mimbe ka ke ko jatemine akacha la avec morola un message soro. Anga problème beodi. Les gens ne prennent la parole que quand ils arrivent où ya yeka sera c'est-à-dire kuru sera tchenchen na wati mina. Al M5 na tan fla. Baby positionné kana exactement. Et c'est ce qui est regrettable. Mamadou Kane, critères de sélection, ben maké akan, moko ya décrié, moko ya al moko ya toko foko muna olumaye, notamment Kémi Sebo, notamment anya ka fo balé citoyen moko ka bo Burkina, oluka moko shimaye ni keneka. Ça n'engage rien, mais je crois que c'est regrettable ça. La France n'a de compte à rendre à personne. Oui. Francis Ribaka, la directe Francis de Gukolokan. En taille à la mouille. Moi je comprends pas déjà. Non. Moi je suis membre de l'amicale des anciens boursiers du gouvernement américain. J'étais aux États-Unis en 2015 grâce à une bourse du département d'État américain. Je n'ai pas été choisi parce que j'appartiens à une organisation. L'ambassadeur m'a clairement dit on te suit depuis un moment. Dans le cadre de ton travail journalistique. Parce que il y a bara de Chogoya ou Jaka, sur moi, tu es gouvernement ou moi, tu es vraiment, oui, fait en Amérique. Nga la Amérique qui a la Philippe de Chouabna, coverage election. Ni tarola, je crois, ni Mamadou Konitara, voilà, en 2 semaines. Non, moi je crois que c'est les ambassades. Moi je crois que c'est pas pour rien que la Sigidou me blague, Diamano Kono. Adam Diko. Contrairement à la Sigidou. Voilà, justement, l'ambassadeur de France au Mali, l'ambassadeur des États-Unis, l'ambassadeur d'Allemagne. Mais ils sont là pour nous observer. Issa Kaba Betchogodi, Salif Betchogodi, Bassaro Betchogodi, Nera Betchogodi, Souri Betchogodi. Ils n'ont pas besoin de trop de calculs pour savoir qu'Adam Diko est très engagé au sein de la société civile malienne. Non, on a fait un choix que, automatiquement. Non, automatiquement, vous savez, non, Amen, il vraiment être très engagé, Ama, Fenchamana, Barachamana. Mais, statistique, vous, le Moroka, Baraketugu, vous n'avez pas là.
Non, moi je crois que c'est un faux procès. Kanako, pourquoi Aïninta, Hamaninta. Moi je crois que hier, ce qu'elle a dit, désolé, c'est qu'elle a dit hier. Mais c'est que sûr, mais ces gens-là, ni Occident a fait organiser, ils n'ont pas de compte à rendre à quelqu'un. N'a pas organisé Mali là, d'accord. Mais femme t'as français. Mais elle à la mouille, qui m'a invité? Eh bien invité Mouna. Pourquoi? Non, elle bien invité. D'accord, elle bien Mouna. Eh, te fais Kalama. Eh, pour la Kalama, quoi, Satara, comme quoi, Satara. Franchement, moi, je crois que la jeunesse malienne aujourd'hui, en Sabali, et je ne suis pas le seul, il y a les Fatmata Sangoulou, il y a lui bénéficié. Barack Obama a rencontré des jeunes. Moussa Kondo. Ils sont nombreux, Barack Obama a uniformément initié, Macron, Yorochouin, copier-coller. Oui, Yali. Copier-terre. Copier-terre, oui, oui. Copier-coller des quais. C'est Obama qui nous a montré ce format avec les gens. Obama Manga en son temps. Moussa Kondo, non, c'est la même chose, les gens postulent. Non, on a dit, tu vas postuler. Les gens postulent. Ils sont sélectionnés en fonction de la bara. Mais deuxièmement, ce que je peux dire, Manga Meke Mouna, le contexte. Nasoroni, voilà, Wagati, comme nous qui sommes là-bas, Nasoroni, je crois que Chogal Fana Mouachamanga Nambo, tribune des Nations Unies, ni Chogal Kumani Kumange, ni Macron Kuma réagi, ni Parli Kuma réagi, voilà, ni Kuma Chama Kumake, non, non, nous sommes Ari Moga, Outarafuga, Ara, un retour, journaliste comme Nakulutara. Mais Issa, Malik, on a fait Tara. Honnêtement, mais c'est des journalistes de qualité, en Savali. Un peu mignon, on a Jamana Ngono. Je me souviens Ibrahim Traoré, mon ami. Au-delà de mon ami, c'est un très bon journaliste. Le Mam Diara Job, je me souviens, Malik Diallo ici, je me souviens, Malik Konate, John engagement, non, mon gars, ça va les Mohamed Alidou. Mais c'est des bons journalistes. Ou Mata Koupta, comment Macron fait, ils sont partis juste pour couvrir l'événement. Mais quel journaliste au Mali refuserait d'aller couvrir un sommet? Un sommet. Même si ce n'est pas. Même si ce n'est pas un sommet. Même si c'est pas un sommet, juste une rencontre. Oui. Mais tu rencontres. Mais journaliste a barré nous on peut aller discuter avec Donald Trump. Quand il y a Trump et Flené et les avocats en France, qu'on te manie que c'est des pays de merde. Mon ego femme. Autant à barré. Pourquoi tu refuses? Donc on va faire un rôle là. Francis Raga et la Djereke, moi je suis pas d'accord avec le format, je ne suis pas d'accord avec Macron, il y a une position d'ici ça. Mais encore une fois, qu'à fois, à cette partie de la jeunesse qui pense que le Koungata, ou que l'Inter malien, que Mountara c'est des Maliens, ou va mériter amplement. Non, pardon. Et Adam ni Malik Konatega, Mangabe Yorojume, un mot fait fort quoi. Un mot fort mounla. Koureta Flana Inkele. Adam fait partie des gens Mounounier ou les gens initiés contre ce coup d'État. Exactement, Bandaoni Moutarouane contre là. Bi, vu que Sorasoubeka Walea Minke sur le plan nationaliste, nous, Djalibem Mouroye, on prend Adam comme l'ennemi. Malik, c'est la même chose au fait. Or, moi, il y a quelques jours, j'ai dit depuis transition indemnena, depuis, comment on appelle, Charti Barakedo, ni au Bara Obena. Malik Madelika, comment fouchifo, mina beta transition Jimmy sera fait. Mais bi, avec a Djalaki, a met transition flana mina kabe ko kelem. Mais sauf qu'il y a haglina de do. On be fait, ou luka miri chodi, comme on me miri chouga mina. Ou luka yeta na yeta ou ekile. Maintenant, on n'est plus en démocratie. Maman koloshi ou là. Maman et c'est ça, en fait, le problème. On n'est plus en démocratie. Il faudrait que les gens acceptent, c'est-à-dire l'idée critique. C'est l'idée critique. Quand Foko Karsa Kanga miri a miri à la mine miriati klenye. Nga bunya okono, nga karama okono. Ouais, aglinatado. Mais ça ne veut pas dire que neka so aka fota na raketa au démon. Namboro kono, je crois que jamana yerebe démon. Sori Ibrahim Diallo, Mamounou Tara. D'accord, kabali. Mamounou Tara. Akuma tiara mko ba fam. Eka hakina ejme ok. Dimi meni ka ma fa kaba. Aka. Mbe min fine ba do. Mali kono bi. Ni amaka nyere na ma faso kanu. Non, mais faso kanu c'est dans Adam Diko qui a parlé. Anya kuna fonu sur Adam Diko re. Muna ani délégation to matayon fait. Pour quelle raison? Atara mko to nyew. Neta doni. Anya kibara sur Adam Diko. Ça change quoi? Je n'ai pas fini. D'abord, Adam Diko est parti bien avant l'équipe là. Macron a invité.
Adam Diko a une question fait poser Macron ou Benala a fait là. Ça va. Même il faut. Moi j'ai des amis en France. Je les ai appelés. Ils sont très proches de l'Élysée. On est Macron Kumana, on est Adam Irak Kumana. Pourquoi Adam Mata qui peut fait? Macron a voulu. Adam, il y a une question fait poser Macron. Ani Macron, où il y a bête avant le sommet là. J'ai la preuve de ce que j'ai dit. Écoute-moi. Ne pas réalité de fond. Mais réalité. C'est ce que moi j'ai dit quoi. Parce que merci Kaba. Donc ne pas mis fond là. Ni sommet il a bien coûté fouillé pour répondre à l'état malien. Macron il a fait exprès. Depuis Assimi ko Macron m'a accordé défense ni en bas la poubelle qu'on a mis. Je n'ai pas fini. En bas avec moi. Au kuma clé Assimi Sogel Tarakato kuma clé reprend tribune en États-Unis. Au kuma clé ika fonga bala ministre Abdoulaye Diop aye ambassadeur de France wole kasaka Macron dimi beni ka Macron fuka. Dimi warata la de ka malien dundo wole ko ludla ko lubla olu ka malien ira kele Macron ka politique flé. Je n'ai pas dit que nous t'allons là de. Mais Agnemi mais Adam te fitine koy. Adam te fitine koy. Agnemi coup d'état kele ya. Parce que moi munu nana no bandawni Mouktarwani coup d'état kelula Adam Cham de Bora Adam Digo de Bora ka ni mo défend. Donc si ça a même foni kenela Macron tate foi wéré la gousiliko. Et c'est ce qu'il a fait. Et c'est ce qu'il continue de faire aujourd'hui. Moi nous fleni Macron cléclément Mali bounya. Mais Sorosine de Aïra Macron en boyali fait au Diagwadi. Et puis Kafoko nous nous matons Mali Tokola. C'est artifo. Adam Digo ko min kera Libye akera Binganine. Libye a Djamanaye a Djamanami qui est un pays souverain. Mais pourquoi ni imposition monsieur ka Golkan? Quoi elle t'a fait elle ferait ka Djamana qu'on a non Mali ni kawele ka le fait. Mais elle a parlé au nom du pays. C'est la photo qui m'a dit là. Sori et propos mounfo, ça n'engage que Sori. Exactement. Ça me serait recadré. Il était recadré. Non, il était recadré. Je m'assume. Non, je suis pas un enfant. Il était recadré. Il était recadré. Adam Tam, il m'a regardé photo. Adam Diko, Ayani m'a regardé photo. Président Mina, Jumna Betoya, Jumna Benoni, Ebeta Kata photo Tanoi. Ko photo il a dit là. Fidèle. Adam Diko Kani. C'est une insulte pour le pays. D'accord. Je suis suffisamment responsable pour assumer la conséquence de mes actes. D'accord. Donc tu me cadres pas. Qui a terminé. Ok. Mais moi, je suis avec lui sur Macron. Ce qu'il est en train de faire. D'ailleurs, on est tous d'accord là-dessus. On le dénonce vivement. Il s'affout pas n'inga tigamba dénoncer. Quand tu es gêné, moi, je suis d'accord avec toi. Deuxièmement, Ikoko nous sommet comme Macron juste pour répondre à nos autorités. Mais c'est un sommet prévu de longue date, sorry. Depuis janvier 2021, Macron a contacté Achille Bembe, l'intellectuel camerounais et philosophe historien, Kaga Baradamne, avec une équipe de constitution autour de lui, Kana Afrique, Kata France au sein de la diaspora, Aka tout doit visiter, Aka Juno rencontrer pour qu'il soit kake. Non, Nikoko au Kera juste pour répondre aux autorités. Je suis pas d'accord avec toi. Là où je peux te rejoindre. Le fait qu'Adam dit qu'il faut sur les réseaux sociaux, moi, à sa place, je n'aurais pas agi de la même manière. Mais Ayake, c'est son choix. Mais moi, personnellement, dans le contexte actuel, j'aurais pas mis ma photo avec Macron parce que la population m'a haï comme une provocation. Mais Ayake, cela n'enlève en rien la qualité de sa participation au débat. Voilà. Il faudra que les gens aient un clocher intoxiqué. Un vocal. Total. Bon, n'est pas vocal. Ma vocal vocal total. Oui. Jamutala. C'est-à-dire identification fouitala. Qui circule. An koloshi ola en période de il va ko kuma mai abe jamana chi kuma la surtout kuma mi tika vérifier au fait et à foraya délégation jolle kumbe opérateur économique kumbe journaliste kumbe
nous kumbe adam nous mo ta ani kelen kumbe mais mo woro fene kumbe c'est-à-dire il faut qu'on comprenne que bena tago nous tara juste pour ce débat là en fait oui. Et ils ont été pris en charge. Ani cadre kelena. Ani Mali délégation ta chuko tigele. Ramses B non, Aluni Franjai B non. Aminata Makusi non. Aminata Makusi. Mokhtar Si Papouane bébé. Papouane Moussa Degbali. Moussa Degbali mais takun tekele. Mais à Bekrani rencontre kelene kama. Mais sauf que Benika Tasirado, Beni Tahunu, mais à Bekoué Someneyo. Donc, si on doit faire en sorte qu'il faut que Bekatagnon, les journalistes organes de Togola, avec leur prise en charge qui est détaillée. Mais, Olu Takou, moi, je prise en charge bétalé, non, parce que Tara ne fait pas comme. Et fait que Tagnon va jouer. Ayo, ça le fait, mais fait que faire pour qu'on ait un débat. Et Issa, il sait qu'à Adam, ta chugo manière, ta sélectionné chugo, il sait qu'à contester, il sait qu'à faire contester. Mais, migné Adam ka et aye photo mi ta ko publier o ya ka choix personnel de wa o te foi bo ala o te foi faraka wa minye intervention minye Adam ma intervenu Mali tokola Adam ma ta officiellement Mali tokola Adam tara en tant que Afrique demisani farafina demisani akumana Malika c'est vrai parce que malien do wa aye mi fo Malika nere bulu o de kuna wolo parce que aye mi fo mo ga do no kuntara no la mi se ka o nyogo fo Mali mi se ko nyogo il nye jo Macron nye la ko nyogo c'est clair ali anga autorité Macron e do ga ma mi ka anga autorité la Adam ye mi foyer Adam ye mi foyer ça ko c'est une honte isa bi hein isa ni mo ko nga ta kumbe Adam ne ka ta kumbe sorry, how you doing? Adam ka photo tani Macron. C'est une insulte pour le pays. Ce monsieur là aujourd'hui, à non. Mais toutes les difficultés du Mali. Bon, je le retire Kaba, mais toutes les difficultés aujourd'hui, c'est ce président là. Pendant que je fais ma table à laquelle je rencontre il te fait piquer sur ni dogo ingono anya ka fo gelea to warala France ani Mali ni nyogonte kerengere yala marabagaw de kodo anya ka fo allo ya soro ko kun geleara ka so ya France ka jamana kuntigi aknye kuma were fo o kuma ugumu kono amanya mingo anga ministre mbani jamana were che ko nyanya na bola o ministre ye minye France ga lasigidembe enfer no wele blama ka nyini nga dalakana nga oshuma ko odgumaje basaro ebe ministre ka France ga lasigidem wele e ba famu chugo di parce que ni nyona ni a sele ni haga mo kora ka foka ndina de ça n'est pas fongo à mena ka sura make en fait on a pris énormément de temps parce que dans le conseil de la nation ça vient kola et mo manga jongi yere la quoi si on suppose que jamana beya ka jamana beka yirama hora bi bulu machimanga son iga doga mama jamana kuntiki werefe je crois que c'est à cette mesure seulement que Bouna Badeni jamana yebisega bunya de ce fait ntaroni ya la cloche abe wati chamambo nyafo ngo depuis ani Niger tche Niger ka wulika job ani Malika kumola ngo Malika nga réagi sur le plan diplomatique au damne l'aide de protection grande d'accord mais sauf que kumarola ambassadeur Weleli ça c'est à un niveau c'est de responsabilité encore plus élevé ntaroni ya la cloche depuis français ambassadeur Welela fait Abdoulaye Diabou fait faut bi pratiquement ni sommet inter autorité politique publique foima kumata Mali togola ninka kuma c'est-à-dire ani ou tchegelenga kuma meka ke tuka mina don nataola donc moi je pense que ni koye comme inkanga c'est-à-dire ankanga yere bunya jaguya anka Mali le Mali doit se faire respecter par les autres pays au teke nini waliaute nini mbaraute nini protection de dorete mi meka ke na mabe
mais avec faux ambassadeur de la sinon un premier ministre qui a comment fait la défense comment ministre des Affaires étrangères comme en France et ambassadeur comme faut que ce président rega comme chamama mais mi rebe digi mogola le président comme laban jatemene aya soro en Algérie ben nyona ka fara onka mais comme laban na jumeneke akoyi yafa ni Algérie fait c'est ni Algérie comme mbaye ou quoi essayer ka temporiser ça allait à forum à Mamrekata au Sraf. Mais par contre, à Clara, on t'a toujours. Parce que jusque-là, on n'avait pas encore pris le poids de la situation. Mais je dis, depuis l'autre jour, ni ambassadeur ou la phobie, autorité politique, il faut et il faut qu'on aille dans ce sens. Ça se fait respecter, coûte que coûte, vaille que vaille. C'est-à-dire, au drone, la mission a été comme Jamana. Salif. Bon, ça. Ni weleli mi kɛra ni ambassadeur weleli mi kɛra ne bolo i n'a fɔ Basaro y'a fɔ cogo min na an mɛnna ka sɔrɔ an ma ambassadeur wele ambassadeur kun kan ka wele depuis ko in kɛ wagati donc pour que ni fɛn caman bɛ yen o bɛ se ka éviter mais je crois que an bɛ wagati min yɛrɛ la i ko bi an bɛ se ka fɔ weleli in kɔfɛ ka kangaridaw kɔfɛ an bɛ se ka fɔ kow bɛ ka nɔgɔya dɔɔni dɔɔni parce que an y'a ye k'a fɔ bɛɛ tempérament posera dɔɔni kunu n'i ye Macron ka kuma jateminɛ a b'a jira k'a fɔ ale fana tun bɛ fɛ k'a ka tiɲɛ de fɔ donc k'a sɔrɔ a ma kɛ ni dennifa ye ale fana y'a essayer k'a ka tiɲɛ de fɔ bon n'i ye Choguel fana ka intervention jateminɛ an ka télé dɔw la i b'a ye k'a fɔ a y'a jira ko Mali ni France ye i b'a fɔ ko donc ko an bɛ se ka limbilanba mais an bɛ ɲɔgɔn bolo halisa donc dɔw b'a jira k'a fɔ donc o kɔrɔ ye minnu kun b'a la ko nin ye ko an kan k'an ka minɛnw cɛ ka bɔ France walima ka France ka minɛnw cɛ olu dusu ka teli wa Sori Ibrahim Diallo. Bon, comment je crois que le ministre des Affaires étrangères ka ambassadeur wele craignent la France ambassadeur mi wela Abdel Diop fait ni konyo kono ça fait partie de ses missions et le message c'est très clair min foray je crois que afamiana a wele clé kata kuluba a jigina anyame mina ka fo boya be ka ke ko takabulula ni ma yira k'a fɔ an ka jamana marabaga minnu bɛ sanga in kɔnɔ kaba u nalen bɛ bonya de kama u y'u yɛrɛ bonya kelen o bonya kosɔn u bɛ ka wajibiya Faransi kan mɔgɔ minnu tɛmɛna wagati tɛmɛnenw na n'olu ye jamana mara marabaga minnu bɛ Mali kunna bi u tagabolow tɛ kelen ye olu b'u yɛrɛ bonya parce que minnu bɛ yen n'u ye jamana mara olu hakilila de u tun tɛ se ka jamana in i tɛ se ka kɛ président ni ma taa suduru bi Faransi o banna o banna ne ka mɔgɔ jumɛn ne ka mɔgɔ jumɛn i bɛna émission tɔ cɛ ko ne ka mɔgɔ jumɛn ka ban kuma kɛ e ka mɛn comme tuma dɔ la comme i bɛ ka baara taabolo kun i ka kelen de jamana mara wa jamana on a démocratie plus de 30 ans. Combien de présidents sont passés avant c'est ça le problème. Bon, des problèmes yéré. Kaba mbemi fina ali ni sura su boray. Ni mo gore nana. Ne ko ngo Mali. Ne bulde ne min be ken ne bulde fo. Ni on fo Ibeka, moi je n'ai jamais connu un membre de la famille de Ibeka. Oui, tiens. Akle na mo ko bi ni ma do kana. Munun ka gara la. An ko kuma to an ka tɛmɛ ambassadeur. Le premier ministre, le président de la transition, les ministres bébé carré bounya. Donc Franci wajibalen don anka bounya parce que au stade de la France là Macron be mindo anka sosi munube oluba don ou ya ira Macron ko Mali aka jamana di qui mérite le respect et les responsables doivent être respectés. Ayo, Mamadou Kan tension diplomatique n'a cassé Hagedoma. Est-ce qu'à c'est à Kaladji n'a pas qu'à Chugom? Je suis tout à fait d'accord avec Sori. C'est-à-dire que franchement, Dokera quoi, ça vraiment un jamanari donc ana be do nyana nere ba fo ka chamanti jamana kono mais autant bo jamana ya la c'est-à-dire que ce qu'ils sont en train de faire aujourd'hui les autorités de la transition Alpha Omar Konara be akli jigola je crois que Chirac de la à Dakar Kawele ka sura ka tita roshi du coup depuis actif temenani ma actif fort bay ka temeninka ka français ambassadeur convoqué ka lasigi ka foi ka ngarma dare do abe komna aka président nga na ka mfama na ma jo. Moi je crois que Macron pour parler de légitimité, Serval n'est pas légitime hein? Parce que la légitimité selon Macron et nous gouvernement de transition bien légitimité non. Serval à quelle période
la transition. Non, Serval n'est pas légitime, Barkhane n'est pas légitime. Disons la vérité. Si lui considère que Mbandao et Mokhtarwan en 3 mois, ce qu'ils ont fait, Ibika ne l'a pas fait en 7 ans, c'est qu'il a reconnu la légitimité des premières autorités de la transition. Mais Bibina, avec un Nounou Bourdiakou, ils ne sont pas légitimes. Parce que justement, olu bɛ communauté ka taa ale dimi sira fɛ Issa e b'anw fɛ yen san 8 taa ti ka mɛnɛ sisi ti ka bɔ tu dis que tu as perdu 52 soldats e b'a dɔn malidenw min sara nin ko in na mɔgɔ si t'a dɔn an balima minnu sara ne an bɛɛ Basaro Sori Salif an bɛɛ mɔgɔ dɔ perdu nin ko in na des milliers de personnes sɔrɔsiw aux civils an b'o hakɛ dɔn ko 52 soldats ala ka hinɛ u la mais n'i ma bɔ nin na nin bɛɛ ye nin de aw nana k'a bɛna an dɛmɛ aw tɛ se a faire tabula dabali tabulu donc an n'a fɔra k'aw ni subagaw de bɛ baara kɛ u t'aw ɲɛsira la honnêtement ko yɛrɛ gɛlɛya y'o de ye Issa an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye normalement mɔgɔ si man kan ka lakana kɛ en place la mais bibi na an bɛ cogoya min na an kelen tɛ se mɔgɔ min nana k'u bɛna an dɛmɛ aw dɛsɛra an ko k'an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini mais a t'an to yen est ce que a b'u ɲɛsira la honnêtement disons la vérité c'est pas du populisme ce n'est rien du tout n'u tɛ se mɔgɔ wɛrɛ ka na o kɛra mɔgɔ sugu o sugu o t'olu ɲɛsira la c'est que sur olu ka bila ye zoro de ye ayiwa Adam y'a fɔ Kurusɔbɛ la koyi quand la France a dit que n'ale kun tɛ yan ko autorité de transition min bɛ yan k'olu kun tɛna se ka c'est autorité de gouvernement kun tɛ kɛ Adam ko a ma ko ni Africain fɛnɛ kun tɛ ko France yɛrɛ kun tɛ o fɔra o ye mɔnɛ bɔ an na dɔɔni o ye mɔnɛ dɔɔni bɔ a la préciser fana ko ni anw bɛ nin kɛlɛ min kɔnɔ k'o ye France ka kɛlɛ kelen de o France yɛrɛ kun tɛ o fana ye dimi dɔɔni bɔ a la Adam kuma ɲɛna yɛrɛ de o fana ye dimi dɔɔni Adam kuma ɲɛna yɛrɛ o ye dimi dɔɔni bɔ a la ayiwa an ka bakuruba sabanan o ye k'a fɔ wagati laban in na an y'a ye k'a fɔ groupe armé hali n'o y'a sɔrɔ u ka mɔgɔw bɛ gouvernement kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ ko caman tɛmɛna wa a kun famana u ka nin ko nasuguyaw fɔ nka u ye bataki bɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ministre min n'o ye ministre Wage ye ko tant que kumaɲɔgɔnya bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ k'u tɛ ye CACA kɛnɛ kan CACA min ni o ye kunbɛ ye kunbɛ min ni mɔgɔ minnu ni olu impliquelen don accord min ni a tigɛnɔbilala o ko la olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kalo ni kalo ka sigi ka fɔ kɛ k'a lajɛ accord taara ɲɛ cogo min na k'u tɛna ye o kɛnɛ kan k'a sɔrɔ u dun ka maaw bɛ gouvernement kɔnɔ fɛn bɛɛ ministre min Mamadou Kane an yɛrɛ y'a fɔ yan nɔ ministre mɔgɔw yɛrɛ tun ye jalaki bin ministre Wage kan ko bɛnbɛn bɛ ani groupe armé ni ɲɔgɔn cɛ nka ka n'a ye k'a fɔ bɛnbaliya dugu ka jɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ i b'o analyser cogo di d'abord son analyse que m'a fɔ je prends cette information avec des pincettes ça jusqu'à présent parce que confirmation ba ma sɔrɔ nin ko la moi j'ai eu même à contacter un membre de la CEMA a ma se ka information confirmée donc fɛn min CSP le comité stratégique permanent olu ko Wage ko CEMA ni communauté internationale ko communauté internationale kan n'u lamɛn tuguni kuma in bɛɛ y'o de o an b'a dɔn plateforme mɔgɔ fana ye communiqué wɛrɛ kɛ k'a yira k'a fɔ et il se désolidarise donc qui dit vrai jusqu'à présent jusqu'à preuve du contraire en tout cas ne kɔni m'o kunnafoni sɔrɔ est-ce que la partie gouvernementale a réagi est-ce que Wage réagira voilà donc jusqu'à preuve du contraire je préfère m'abstenir n tɛ fɛ ka avancer nin dossier là parce que kunun n ye CEMA yɛrɛ ta u ma sɔn ka confirmer donc vraiment ne tɛ kalaba don nin kuma la quoi Salif bon kuma in bɔra ka bin f'a fɔra radio so baw sanfɛ non kuma in fɔra mais maintenant ça reste à voir est-ce que ninnu bɛ k'a fɔ ko ministre ye min fɔ est-ce que ministre y'o fɔ i m'a faamuya o yɔrɔ de o kuma yɔrɔ ko ministre ko ambassadeur ni fɛngɛw bɛ to ka groupe armé reçoit k'a sɔrɔ Mali gouvernement tɛ k'a sɔrɔ Mali gouvernement tɛ ko u k'o dabila donc sisan mais est-ce que ministre y'o fɔ o yɔrɔ o de ma se ka confirmer donc bon an bɛ taa ni supposition de ye o la sisan n'an ko k'an bɛ nin n'an ko ko an bɛ kuma kan an b'a ye k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ ministre y'o fɔ i n'a fɔ u y'a fɔ cogoya min na ni ministre y'o fɔ c'est que o b'a ye mais olu tɛ jamana ye o est-ce que olu kan ka lasigidenw olu ni lasigidenw kan ka ɲɔgɔn ye n'olu tɛ jamana ye non France mun la jama ye ça c'est ça non pas que olu ye jamana ye o an bɛ bɛnkan u bɛ bɛnkan dɔ de kɔnɔ o bɛnkan in n'o ye accord ye i m'a faamuya o de b'u yamaruya o de b'u yamaruya donc u ka taa accord a bɛ ka taa ɲɛ wa a tɛ ka taa ɲɛ wa a kow bɛ cogo di u ni communauté internationale k'o kumaw fɔ donc ni a y'a sɔrɔ sisan a fɔra ko olu kana lamɛn k'a sɔrɔ gouvernement tɛ yen n'o y'a sɔrɔ o fɔra donc o man ka kɛ fɔ parce que u fana kan ka lamɛn. Basaro. Issa depuis Wagner kuma in fɔra an y'a ye CEMA ye déclaration dɔ kɛ pour dire que u nali depuis o wagati je crois que tension commencera ka yɛlɛ o kɔfɛ tɛnɛndon parce que mardi n terikɛ dɔ bɛ yen les journalistes avec Niger a ye message de ci ma un communiqué de la présidence nigérienne qui a au communiqué là
Niger président ani sesa mo ye nyogoni lundi do kuma la ba nyininga ku ne yɛrɛ bolo ko nyogoni ku mena ke jumɛn ye. Donc moi je peux comprendre ni ministre Ouagué a communiqué sur peut-être au Saint-Fait parce que moi on est Niger bi par rapport à cette situation avec crise politique mina ka fara Wagner ko kan continue Kata au président a rencontré le lundi qu'a président Niger président a rencontré lundi mardi c'est ça au Kofé et comment on appelle mini ou déclare position minta par Wagner ko là. Niger fait que pousser mi Wagner ko là. Donc forcément il va falloir Malik Ganga Malik autorité Ganga c'est qu'à là parce que nous t'avons du goudou mais iniminu beninte ko la wati kelena nous lu commencera ka fara nyon kan abe if singorla feke ya doni parce que bébé comme je l'ai dit bébé Niger ka position do bébé Sema ka position do na fora akuma la rencontre même c'est-à-dire c'est ça moi c'était dirigé par Bilal Ag ode kuma ka rencontre dirigé mingra Niger donc ni au confirmer le no et là je sais sûr de dos no gra lundi forcément moi je comprends le communiqué Moussa Ag Acharatuman ka page ka fokutara Niger président rencontré donc nous au Kera et que le Mali m'a participé au là forcément, moi je comprends la position du ministre Ouagué ni Watina, mais sauf que bon ni Wadibi que ni mi délégué quelque on ni sema ni nyonche. Quand le gouvernement, moi je suis sûr que ça va aller quoi. D'accord, moi merci beaucoup. C'est sûr que ça va aller Kaba parce que CSP kokuma me ka fo cadre stratégique permanent. Ni cadre ni resira ni madala ni Mali gouvernement ba kalama. D'abord, awo Mali gouvernement ta kalama, asigli kalama et ambe condition mais konobi a frako français a abandonné en plein vol Barkan beta o mogomunum be uni français be barala ni Wagner bena kata sécurisation ke wajibi do kasran kata Sournadul Bagayni mais ka foko Ouagué fene a foko ou kana reçoible et c'est tout à fait normal et responsable parce que ou kan kapma jamana do de tokola donc ou magan ka reçoit en tant que CSP ou magan ka ke donc na akuma a confirmer m'a confirmer mais ne kon be Ouagué mi don chemi madala ka foka be sran ka masuku fene fo ayo ama foka awali nyuma ka kanu bako bela jele fo bamsa sijogo jokolojo ambe ifoki wali nyuma do ambe Mohamed Karambe fo yanfo Orange Mali la almami sangata ORTM na Youssouf Kampo ORTM na Amadoun Kouyaté aba yanfo segu ka ofé no commandant Fodé Koné Sako ambe aw bela jele fo ka doyen cour la ka folidi Ibrahim Dikoma yanfo Kabala minye Drissa Samake Blomba la ambe afo Mariam Koné Christelle amba afo Maliki Konaté afena ngbe ka alaja e message chama kabo fo Franzi awa kamisogo fena ngbe ka jamukan la mene wakati la sila ambiance ambe ifo ke i wali nyumando ka foli badi kulbima Taerdo ambe folidi awbela Maliko kika sabali ki sera sabali yetendo Umar Si kaika ofeno ambe folidi bela jele ma bidu napo ale bolo menege karafe la radio fanfe Ousmane Togo ale pembe réalisation na minye difuye Draman Konebe no dak ambe afoka wala nyuma don awka ambe ni jemuga kene wereka kene min kono awbe kuna fo nafa ma osoro wasalam.